Hamedje ikado amemunun saluke kana kumaso kono nyafi chugomi ikado yani soni je dafa kuna funu ikado ambambulu madaw ka nyabudu ture nga mi nyewuli kajo ambita ikado Cotonou asafurla oui Cotonou avec kelen Cotonou comment on appelle Togo, c'est la même chose dugu kelendo nimbe jamana kele. Alors donc son ambita e ikado aywa obina anwele ka kuna funi dama yani wele kabo ikado Togo amedje alaje ikado publicité anga doni la mola ngi bakili to Togo ka uluka wele la ni kunafuni ka bɔ ONG Tamati yɔrɔ. ONG Tamati italien ka dɛmɛ kɛ jɛkulu ye min sigilen bɛ u ka dugu la u b'a fɔ ma ko Perusa Italie. U kɛlen bɛ k'u tɛgɛ di au Conseil des Maliens électoraux ma. O mun ye jɛkuluba ye tunkarankew ka tɔn caman bi ɲɔgɔn sɔrɔ min kɔnɔna na ani fana Mali kɛlen bɛ k'a lakodɔn jɛkulu ye jɛkulu min bɛ n'a ye nafa caman se fasodenw ma. U ka bololi ɲɔgɔnma kɔnɔna na u ye projet dɔ sigi sen kan o projet min ma ko bi For You Go o ye baarabolo kɛrɛnkɛrɛnnen ye min bɛ ɲɛsin maa 100 ani maa 70 ma denmisɛnninlakaw la minnu bɛna taama sira jɛlen kan ka bɔ Mali la ka taga Italie. Maa minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ olu ka denbayaw bɛ Italie u bɛ ka taa u somaw sɔrɔ yen nɔ o maaw ye maa kunfɔlɔw ye maa kunfilananw olu ye maaw ye maa minnu ye baara dɔw dege selen kɔ o la u bɛna taa o baaraw kɛ Italie jamana kan. Maa minnu bɛ fɛ aw ka ye nin koɲɛ na a kana bila dagirinda la a y'aw ka demande sɛbɛn k'a ɲɛsin ONG Tamatuma u ka projet Before You Go o hukumu kɔnɔna na. Demandew minɛli bɛ to sen na ka taa bila fo juillet kalo tile 15 la don o don minnu ye don baarata ye Tamat olu ka jabala bɛ Jelibugu la aw bɛ se ka taa n'aw ka demandew ye n'o ka ja maa min na ne bɛ bakufɛ bolo kan i bɛ se ka o Conseil des Maliens électoraux o jabala sɛgɛrɛ n'o o bɛ ɲamakɔrɔ cité UNICEF la wa aw minnu fɛ ka kibaruya wɛrɛ sɔrɔ k'aw to aw sigiyɔrɔw la a ye nɛgɛjuru ci 84 70 95 16 baarabolo min filɛ nin ye a musakaw bɛɛ lajɛlen talen don Italien ka ministre so fɛ min ka baara bɛnnen bɛ u ka jamana baara koɲɛ ma ani fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnlen minnu bɛ yen nɔ n'o bɛ se k'a to maaw ka dɛmɛ k'u dɛmɛ janko maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ye taamadenw ye ani tunkarankew nin baara in nun donna kabiri san 2014 ka na bila 2021 na maa minnu bɛ yen n'aw bɛ fɛ ka ye nin ko in na a kan ka sɛbɛn minnu kɛ olu de filɛ nin lettre de motivation copie de pièce d'identité nationale walima carte nina diplôme min b'i bolo o photocopie légalisée curriculum vitae n'an ko ma ko CV ani kunkolo foto 2 aw minnu fɛ ka don nin ko la a kana bila dagirinda la wuli kuma dɔn ka fisa ka di faamuyali ko ɲuman a bɛɛ lajɛlen k'o sɔrɔ nin kibaruya la. Radio Jekafo lamɛnba cɛ muso denmisɛnnin makɔrɔ aw minnu kulo b'an na nin waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ani tanu bɛɛ ka taa aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye i n'a fɔ kɔrɔlen ko min ye karidonyaw fɛ ni tilelafana to dunna ka ban tilelafana to dunnen kɔfɛ nɛgɛ kanɲɛ 10 ani 3 mana sanga 30 gosi min ɲini jamukan kɛrɛnkɛrɛnlen ye a bɛ sigi aw ye dɔw ko diaspora dɔw yɛrɛ ko tunkaranke bamanankan na jamukan min bɛ yen n'a bɛ san caman bɔ bi san 10 caman a bɛ ka tunkarankew kunnafoni k'u laɲɛnajɛ u sigiyɔrɔw la bi fana ye don dɔ ye min ye karamɔgɔ Daba Tunkara ye daruya kama a ma se ka kɛnɛ sɔrɔ bi n'Ala sɔnna ma maa welilen bɛ an bolo kɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen la min ye an ka tunkarankew ka jɛkuluba min bɛ yen nɔ ni o ye Haut Conseil des Maliens électoraux de ye ani o maaw bɛ ɲɔgɔn fɛ bi kɛrɛnkɛrɛnnen la u ka maa min bɛ yen nɔ ni o de ye an balimakɛ ye ni o ye Monsieur Bani sɔni an bɛ ɲininkali ta k'a sɛgɛrɛ janko baarabolo kura min b'u bolo bi n'o bɛ kɛ sababu ye ka maliden maa caman ka se ka olu la taama sira jɛlen fɛ ka bɔ Mali la ka taa Italie o baaraw bɛ cogo min na ani fɛn minnu b'a la an bɛna da don o kɔnɔna na san'an ka taa yɔrɔ jan an bɛ kuma di an balimakɛ ma Monsieur Ban i ni tile. Monsieur Touré i ni tile. Don o don dɔ bɛ fara radio lamɛnkɛlaw kan n'o tɛ e tɛ maa kura ye kɛnɛ in kan nka a ka d'an ye k'i yɛrɛ kofɔ ko kura. Awɔ sani n ka n yɛrɛ kofɔ n bɛ Jekafo fo ani an balimakɛ min ma se ka yan sɔrɔ n'o ye Daba Tunkara ye n'o y'an ka ɲɛmɔgɔ ka terikɛ ye Habib Sila terikɛ de don tunkarankew bɛɛ lajɛlen terikɛ de don Habib Sila n'a baarakɛ ɲɔgɔn tɔgɔ la n bɛ ale fo ka radio ɲɛmɔgɔw fo ka lamɛn jama bɛɛ lajɛlen fo k'u bila kira mantonya la ka Ala fo ka sali alakira kan ka tila k'a fɔ ko don o don i b'a sɔrɔ mɔgɔ kura bɛ yen min bɛ lamɛnni na an nana kuma jɛkulu min tɔgɔ la o ye i y'a fɔ cogo min na Haut Conseil des Maliens de l'extérieur n'ale bilala 5 ans 1991 conférence nationale senfɛ a bɛ jamana 77 kɔnɔ
o jamana kelen kelen o kono ton min be société civile kunda olu de be je ka ton sigi amba wele conseil de base des maliens de l'extérieur ou be ñomo sugandi u damani ñogonce o de conseil de base au conseil de base nunu na anga conseil de base min sigira Italie kosaina ale de foka benke ni Italie gouvernement yi ni Italie organisation no be wele ko ONG yaro tunga ko surtout duguma srata ko a kembe jorode yaro tunga lada ko e malla ya moto nyefo moshi abe nafa min la do jamana kono ani abe nafa min na se somogo ma bele jelim bo kalam mais ni waitina ka da frontière datuguli fe mo chama ni mbolna désert la ani kokoji la pour que ka bo o zone ninun kononana comme négociation be se ka ke gouvernement ni ñonce mais société civile mo fana joyoro bala bon dongo do amba kuma fo anga la sigidon minumbe Italie nabe wele ko conseil de base des maliens d'Italie ambu fo ambe conseil de base bela jelen fo mais bibi na comme ambe nim programme na ambe ambalmake no e Idrissa Bouney nali de maliens minumbe Italie o nyemo yala bi amba fo kana ka barake nyon fo bela jelen ani fenfen mimbe Europe ambu bela jelen fo lude yala nyini anga foka benke ani ONG ce na toye ko tamat ONG tamat ale sigi Europe bembe Italie ma na dube wele ko Perusa anu benna kominga o yede ka tunga labe sani mo ka ta tunga la ikata ilabene ikata sere jelena ode oye programme do onuka barake ñogon werew oye programme do boloda nabe wele ko before you go oye anglais kayen ni yo jatimne o korode ko sanikata oye akuma surumani mais o korode ko sanikata iki labe ko labeni ni ndesa o de nyesinendo ma hakke do ma damnena amba damneni ma kemeni ma biwolo nay o ma kemeni ma biwolo la minumbe laben kata tungala a bese ka ke anya a programme ani partenaire ou ya programme dal boloda chogumina ma keme o beke sumo segere ye nabe wele ko regroupement familial ma biwolo la ulo beke moye minumbe ta bara hakilnan kama donc bele jelen beke ma kemeni ma biwolo lay laben minum ka kanka ke o ye laben minumbe ke comment dirais-je fenge Italie yere akan menima parce que ni be ta jamana o kono tu ka kamme tu ka lada don ka sigi be se ka geleya donc mo sanu kata be degi italien kana no temena ka boy italien yere sigi chuku anu ka shariaw ateta yoro in sigilite ta mingo o familiali ka di moma sanu kata donc oye bela jelentay bon mo minum beta sumo segere ay olu fana kalakani min nyesine mbuma obe mo minum beta barakama olu fana beta la digi min noni kani formation civique tekele olu fana badama a fenge a programme sabade be programme do be a nyesine ndo seneko yirwali fanfelala adu programme do be ale nyesinembe education civique man noye adamadenya ani mo yere bese ka sigi ka benke chugumina ka sariya topoto ado fana be o yede mo minum be ta nyesim bara kerenkerenema noye ka mo topoto c'est-à-dire ka barake mo ni nyonche mo minum korolende minum korola bese ka barake ka ulu topoto chugumina o programme fana be mais o programme nonum be condition de bala a condition koni fora au ka radio la sansa akila mo ya lame a détail to minum be yensa parce que a détail kacha a bette se ka nyene bo radio la
mais am se k'a fɔ ko ni mɔgɔ min b'a fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ min ni nin bɛɛ tɛ kelen ye pour que ka bɛɛ lajɛlen walawala i bɛ se an ka siège ma n'o ye Haut Conseil des Maliens de l'extérieur ye n'a siège bɛ Ɲamakɔrɔ sira la n'a bɛ wele ko cité UNICEF ni nana parlement des enfants fanfɛla la station dɔ bɛ yen a bɛ wele ko HMP n'o ye Madu Dagolo ala ka hinɛ na ka station ye o carré in kɔnɔna na Maliens de l'extérieur ka soba bɛ yen n'a bɛ wele ko cité d'accueil et d'orientation des Maliens de l'extérieur Haut Conseil ka siège bɛ yen ni sera ye i bɛ se ka kunnafoni dafalen sɔrɔ nin programme nin na sani i ka engagé an bɛ min fɔ ka fara kan programme ye dɛmɛ programme de programme ma fɔ ko k'a bɛ mɔgɔw ka transport ta ka taa ni ye Italie ni mɔgɔ min kɔni wulilen bɛ a ɲinini kama i b'a ɲɛɲini n'i bɛ taa i bɛ taa i yɛrɛ ka musaka de la mais kalan min bɛ kɛ a bɛ kɛ fu falaki dɛmɛ kama mɔgɔ tɛ wari sara o la mais minnu bɛna kalan na u k'u labɛn olu yɛrɛ de b'u ka transport bɔ ka na kalan na pour que k'a jira programme ninnu b'u intéressé per diem min tun bɛ di souvent formation ninnu na o ma se ka don programme nin kɔnɔ hali ni dɔw yɛrɛ mago b'a la an b'a dɔn mɔgɔ dɔw bɛ yen pour que ka déplacer a ka gɛlɛn mais pour que ka mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na ka sɛbɛ tigi ni mɔgɔ min yɛrɛ ma a ye ta sɛbɛ la an b'a lajɛ k'a daminɛ mɔgɔw la minnu bɛ se ka sacrifice kɛ ka na kalan kama parce que hali ni taali ma kɛ kalan in dama o nafa a bɛ se adamaden na awɔ min tun bɛ n bolo k'a fɔ kuma janyana mais a tun ka kan ka lase nin lase cogo in na an ka ɲɛmɔgɔw tɔgɔ la n'o ye Habib Silla n'a baarakɛɲɔgɔnw ye minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan o de ye nin kunnafoni ye mais an tɛ bɔ kuma kɔnɔ n'an ma Tamat fo an bɛ Pierrot fo n'o ye Tamat directeur général ye ani a baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ni ye dɔ tɔgɔ fɔ ma dɔ tɔgɔ fɔ a bɛ kɛ gasi ye olu yɛrɛ ka siège bɛ yan o conseil n'u ye accord signé o accord ni a bɛ ko caman ko fɔ mais an b'a daminɛ ni nin ye n'Ala sɔnna ni nin programme ni réussira a bɛ se ka da ye min bɛ se ka yɛlɛ maliyɛnw ye minnu bɛ taa Italie ka sɔrɔ u bɛ se ka taa sira jɛlenya la ni fɔlɔ ta kɛra ko ɲuman ye an bɛ Ala deli bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ nin ka sabati a ka se ka ɲa hakɛto bɛ kɔrɔfɔ la sali ala Muhammad Salim min ye Mamadu Lamini Bana a kun bɔla ka ale de lamɛn sisan au conseil des Maliens de l'extérieur o maa don maa kolomanba don o bɛ ka baarabolo min sigi sen kan ni o bɛ ka bi kɛ sababu ɲuman ye maliden maa 100 ani maa 70 olu bɛ se ka taa Italie cogo min na sira jɛlen fɛ k'a sɔrɔ min ye dogo ni dogo sira walima duguma sira k'a sɔrɔ o ma b'o fɛ o y'a jira k'a fɔ maa 70 ani maa 70 o de bɛna taga minnu somɔgɔw bɛ déjà u bɛ taa ka taa u somɔgɔw sɔrɔ o de ye maa 100 o de ye maa 100 donc minnu bɛ taa baara la o de ye maa 70 ye regroupement formellement o ye maa 100 d'accord donc sisan an bɔra ka a fɔ fɛngɛ kɔnɔna na sport kɔnɔna na donc sisan mɔgɔ minnu somɔgɔw bɛ n'u bɛ fɛ ka taa u bɛ postuler de i n'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka taa baara fana kɛ u fana postuler awɔ surtout mɔgɔ minnu bɛ taa somɔgɔ sɛgɛrɛ u ka postulation ale a dulonnen bɛ ko wɛrɛ la n'a sɔrɔ o minnu bɛ taa u ka somɔgɔ sɛgɛrɛ ka sɔrɔ u ye demande don ambassade la déjà Italie consulat la u ka dossier bɛ yen u ka mɔgɔw bɛ Italie bon comme o programme ni a ka kan ka don cogo min na yarɔ mɔgɔ minnu sigilen bɛ Italie olu de fanga ka bon o la kosɛbɛ parce que olu de sigilen bɛ yen olu de b'a fɛ u musow ka taa ou bien u faw ka taa u ba ka taa u denw ka taa o suguya a tigi kɔni a kɛra cogo cogo k'a daminɛ kalo 1 ka taa bila san 60 mais mɔgɔ min tɛmɛna san 60 la a taga somɔgɔ sɛgɛrɛ Italie olu sen t'a la o ye o formalité bɛ yen o ye condition ye bon mɔgɔ minnu bɛ et puis condition wɛrɛw bɛ yen an tɛna dɔn a détail bɛɛ lajɛlen na mais ni ka kan ka fɔ mɔgɔ ye ani mɔgɔ minnu bɛ taa baara kama a ka kɛ mɔgɔ ye minnu ye majeur ye san 18 o ka se tan 18 ma ka taa bila san 60 ma n'u tɛmɛna san 60 la fana olu sen t'a la parce que ni ye bakuruba ye n'a ma fɔ mɔgɔ ye joona a bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna dɔw bɛ taa minnu yɛrɛ tɛ ma fɛnkɛ programme kɔnɔ bon ni sɛbɛn minnu ka kan ka taa aw y'o fɔ ka ban donc kunnafoni wɛrɛ caman b'a kɔnɔ min ni nin tɛ kelen ye a fiches bɛ yen fiche d'information bɛ yen ni an ye sélection kun fɔlɔ kɛ o sélection minnu retenir la k'a da u ka dossier kan minnu fɔra nin ye o dossier ninnu
a tigi yɛrɛ b'a transmis adresse la an b'a adresse di mɔgɔw ma n'a la sɔnna adresse électronique u b'a di électroniquement bon adresse dossier physique ni au conseil des maliens de l'extérieur b'a transmis mais olu yɛrɛ b'u ka comment dirais-je demande électronique transmis adresse la n'o ye ONG yɛrɛ ka adresse ye. D'accord, ok. Donc sisan o ye o dossier nu yɔrɔ fɛn ye bolo fila ye nka dɔ bɛ yen nɔ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mun kɔnɔna na nka i ye mun fɔ sisan minnu kɔni bɛna taa u somɔgɔw de sɔrɔ yen nɔ fo k'a sɔrɔ somɔgɔw fana u bɛ Itali sɛbɛn ni sɛbɛn dɔw bɛ yen nɔ o kan ka don bolo b'o ci o bɛ na i b'a sɔrɔ i fana ye a ɲini yan Italikaw ka lasigiden sonceni min bɛ yan consulat o b'a sɔrɔ i fana ye sɛbɛn dɔ ye donc o b'a jira k'a fɔ ni mɔgɔ ma bɛ yen nɔ n'i bɛ fɛ ka taa o sira kɔni fɛ n'i somɔgɔ tɛ yen nɔ o kɔrɔ de k'a fɔ i tɛ se ka taa o sira fɛ. ayi ni somɔgɔ min wele i tɛ se ka taa o sira fɛ hali ni somɔgɔ bɛ yen ni somɔgɔ min wele k'a fɔ ko i kana somɔgɔ sira la i sen tɛ se ka ye o mɔgɔ kɛmɛ ninnu. D'accord, ok. Donc sisan maa 70 minnu bɛ taa baara sira kan donc olu bɛ kalan kan de la walima o b'a sɔrɔ métier b'u la ka ban walima o bɛ kɛ cogo di. o bɛ kalan kan de la o ye bɛɛ lajɛlen ye min bɛ taa somɔgɔ sira la ani minnu bɛ taa baara la o bɛɛ bɛ kalan kan na. D'accord. o ye fɔlɔ ye o bɛɛ bɛ kalan éducation civique la c'est-à-dire Italie yɛrɛ sariyaw labato cogo jamana fasoden ɲumanya sigi cogo mɔgɔw ka tabiyaw ye fɛn minnu ye. voilà o bɛɛ lajɛlen bɛ kalan o la maintenant sa minnu bɛ taa baara fanfɛla la parce que caman bɛ olu bɛ taa forow de la taa baara kɛ forow la c'est-à-dire récolte waati mana se u bɛ récolte kɛ etc. n'i bɛ taa baara kɛ foro la il faut que foro min bɛ baara min bɛ kɛ foro kɔnɔ o fana ka ɲɛ yiri la bon minnu fana bɛ taa maakɔrɔba dɛmɛni ni yɔrɔ furan ni fɛngɛ ninnu na olu fana il faut que a ka ɲɛ f'u ye a dɔw fana b'a la olu bɛ se ka taa sababuya wɛrɛ la baara la u bɛ taa adamadenya ko mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka mɔgɔw kala don ɲɔgɔn na o fana ye dɔnniya sugu de o fana ye aptitude sugu de o fana kalan bɛ kɛ mɔgɔw la o de kosɔn a kelen kelen bɛɛ façɔnya i b'a sɔrɔ n'a fɔra ko ka diplôme de ka curriculum vitae di o de k'a dɔn mɔgɔ min ni baara min sugu ka kan ani mɔgɔ min ni kalan sugu min ka kan o kalan bɛ k'i kun programme bɛ yan kalan ninnu bɛɛ lajɛlen tɛ kɛ classe kɔnɔ yan a dɔw bɛ kɛ classe kɔnɔ a dɔw bɛ kɛ par internet n'a bɛ wele ko par cours par vidéoconférence a dɔw b'a la olu bɛ kɛ par vidéoconférence n'i ye kalan ninnu bɛɛ jateminɛ a bɛ se ka taa fɔ kalo 3 ɲɔgɔn ninnu na mais programme de don c'est pas que kalo 3 bɛɛ u sigilen bɛ kalan kama o programme bɛ yen o de kosɔn ko détail minnu b'a la faut que mɔgɔw ka se au conseil des maliens de l'extérieur jabala la pour que a ka se ka fɔ parce que radio ko a jateminɛnen de don. D'accord, ok. Donc sisan kɔni an ye pepulatigɛ dɔɔni sɔrɔ maa minnu kan ka taa fɛn ɲɛbilaw ye minnu ye nka an bɛ fɛ k'a dɔn fana an fɛ yan nɔ i b'a sɔrɔ kuma dɔw la ni Mali yɛrɛ ta k'a lajɛ hali bi n'a ka bi an ma se 40% ma mɔgɔ min bɛ se k'a tɔgɔ sɛbɛn kan bɛɛ la an ma s'o ma fɔlɔ donc caman bɛ yen nɔ olu b'i n'a fɔ ne yɛrɛ ɲɔgɔnw l'école kɛla école ma taa yɔrɔ jan walima l'école ma kɛ fiyewu wɛrɛ olu ni mɔgɔ kalan diplôme tigiw bɛɛ de b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ walima a ko bɛ cogo di. C'est-à-dire profilage de bena kɛ sani kalan ka daminɛ c'est-à-dire kalan bɛ kɛ mɔgɔ minnu kun a bɛ lajɛ de en tout cas a ka gɛlɛn cogo cogo il faut a tigi kɔni ka se ka alphabet dɔn n'a bɛ alphabet latin dɔn c'est-à-dire tubabukan ni italien bɛ sɛbɛn alphabet min na o kɔrɔ de ko a tigi bɛ se ka don a la maintenant a tigi bɛ se ka don programme min kɔnɔ fana kow tɛ kelen ye i b'a sɔrɔ programme dɔ bɛ yen ale ni kalanjan a tɛ a m'o ɲini kosɛbɛ par exemple mɔgɔ min bɛ taa mɔgɔw tɔpɔtɔ sow kɔnɔ yarɔ o tɛ kalanba ko ye bon olu fana n'a bɛ se ka alphabet dɔn ka ban a b'a sɛbɛn a ka curriculum vitae kɔnɔ ale ka kalan danna sira la yɔrɔ min na donc évaluation bɛ kɛ k'a da o de kan mais évaluation de bɛ kɛ a tɛ kɛ ko comme faveur bɛ kɛ dɔ ye faveur tɛna kɛ dɔ ye inchallah minnu b'a évaluer olu b'a d'a ma an kɔni an bɛ dossier collecté an ka rôle ye dossier collecteli de bon formation fanfɛla la an fɔlɔ de bɛ former au conseil des maliens de l'extérieur
formation de formateur ni formation de formateur ni banna bon lu italien de beno formation kaunaya ananga mo minun ka korosi nembe Italie no be italien kame lu bena au formation que au conseil des maliens de l'extérieur représentant na on est au formation de formateur kera formation bénéficiaire au formation beke mais be abebe ke kada akelengelen be ka profilage de ma mo minun ka kalanda nasrala ka to defula ou bien mo minun ka kalanda nasrala ka to bakila etc. Bon a profilage kelen ko ni bala surtout mi comment dirais-je médiateur social o ko ne o ka ken ma kala ne minun ka niveau sera bakima a tonunu ama foko wajibila tigi ka se bakila mais ni qualité c'est-à-dire médiateur social il faut que a tigi ka ken ma kala ne min kalan sera baki niveau ma le bo au club radio jakafola kabo kurufina anga jamkam mo sigi awye mi ni cardio fe client fe nege kan tan sabaka tabla ni tan ndur la modu keneka bi ani au conseil de malien l'extérieur mode tegem ñom lu kren la kat mi ni monsieur Mohamed Lamine Ban nalika wulika jobarka ka bu mata yira mo labli tonrange ka gunka bi amaka kuma femika o de burudi nyoma e munkala projet tamati aleni au conseil de malien l'extérieur ni nyonche projet mu mena ke sawobi ka seka malidi ma keme ani ma biunubla kulula taga Italie sera jelinka ma do beno ma keme boyongo ulubuta kata usuma de beno ubuta kata ulu segere ma biunubla ulu tay barak kosrai o fon be no akula amika ndado ala dondoni amika nyafoli kala wala sa au ka seka to au sigoro la ka fon ko mansoro ala minye albi monsieur Ban amtani ningali am feka don ni dossier ou la dona ni sélection kala na bana kala est-ce que déjà a estimé kala contre l'habitat wati la formation be ni afra nyonga OK c'est-à-dire kala ni jatimne ka fara nyonga aka fenge doni par exemple bela jeli mi italien kan kala l'air keme ani l'air tambala obe kala en ligne donc otike ka fo nyengwe mais bebika tringe kofe ga pare kofe voilà visio là voilà donc o ka téléphone fait walma ordinateur fait voilà et kramo bi fando fait o fana bi fando fait d'accord voilà l'air biduru bala oui en présentiel d'accord oui OK nyengwe bon ani l'air segin fana bala ni étape ni temena l'air segin fana bala aller beke en ligne oui pour que ka formation en ligne clôturée oui belle jelen détail surtout mo minum beta somo segere donc uluka air de ube kalanke air mina odeni minum beta baraka ma nya fo chugo mina manake cheya manake musoy parce que programme ni ama foko ko mo sugu ya kelen do abse ka ke cheya abse ka ke musoy mais asi kana teme sambi woro la nya fo chugo mina bon il faut que aka ke ma kalane nya fo chugo mina olu cours nunu l'air keme ani muga no e dokokun nani ulu be kalan fengela langue italienne c'est-à-dire que 4 semaines ulu be avec ube kalan langue italienne l'air biduru avec nyengwe abe clôturer ni 8 heures o éducation civique c'est-à-dire éducation civique c'est-à-dire donc visuel wala fana présentiel oui présentiel d'accord bon nous agroécologie nous e mo minum beta c'est-à-dire sene bara fonvela la nous fana ka kalambe tiletan oye nyengwe be kalam ola l'air kameni binani nous e dokun woroy ulu be ke vidéoconférence vidéoconférence la on be kala sene nyuma chogoya la agroécologie c'est-à-dire pour que moko ka sene fait un topoto ka soro amakeni produit dangarke mauka keneola voilà sigiran keneola voilà bon médiateur culturel non lo fana ka programme B formation en ligne 200 heures
bon ani do be ke nyengwe mais nya fo ci min na ni mo nonu il faut que niveau ka ke niveau jaay il faut que mo ka ke mo ye mi min tlala lycée kalana avec femme ya ci min bon auxiliaire de vie ulu c'est-à-dire mo minum beta mo deme o ka nyana mayala o ye 70 heures en présentiel c'est-à-dire o be ke nyengwe voilà bi wolowla bi saba be ke en ligne ani no temena ka boy nunu fana o manganga teme sambi worola voilà a fen ko ni bala mo minum ba fe kata ati teme sambi wor konna voilà o de asarati ka damne santa ani shigina a chelmba ka sambi woro gani yo sago ka bandron bara essense ka do konna c'est programme mo prévu d'accord mo minum fana ma fam ya halsa ya fo chuko min abse ka wele like numéro de téléphone min blala kama no ye 84 70 95 16 weleli be se ka ke barabe ke dunya minuna dombe ka damne lundi kana bla vendredi mais vendredi don juma kofi parce que sogoma vendredi sogoma anga baraw kacha anga réunion dondi do ante se ka mo ta téléphone na vendredi don sogoma mais juma selilen ko ka damne 14h ka tabla 17h la am se ka mo ta téléphone na ka adresi fo mo ye kuna foni ko di mo ma ni numéro ina akito bala salim albi le wo amala dona ka fo obika je ka fo di lame ka bo kurufina 100.7 MHz jamkam be no ni oye diaspora jamkan ambe o de kondana ame ka baruke ni au conseil de malin lecteur mawyi krene na monsieur bande be amul kurano sani angatanye albi ni ngalula ambanyi ni ko krafefe akala je folduma mbabul kura ko dama misigan ni wati na mali donga cha munu banla me mali konnana au koni ni na nyona jamkan be no alni dumuna na nga jurla bla au tay lameli damay au te wuli likega munu be no ka fokube anga dacho ko fe jam kan krene me ka dabo ulu kama ka duma gela munumbu kan wala sa ko saka to usigoro la ka saka o gela ko fo wala sa am saka nyonde ma ko mina ka o gela ko lukele jam kan gela chamay ye sababu ku boka sola do kumbe unu sumo ko tunne me nyona ka saka o gira nyona jam kan gela sababu ma chamana malde munu sigil me fra jamana fra fim jamana american wa jamana shinwa jamana ebi to jien kundoina ini kan sa kun tunna nyona am nyon kibarame ebi jamana re fra ku barame minye ambo o kadra kelen kondana alibi amba donc a foni wati na grand sila alibi kan lame ka bo amerika ka ofeno krene la new york kata se minyi musa salma ala jo musa aliban lame ka bo paris tiyan marko be paris kata se nyinyi nga minyi aruna kulubali aliban lame ka bo suisse nyina make mamadou traoré ko aliban lame ka bo guinée équatoriale kata se kasum konate mo vraiment lame ka bo guinée équatoriale nantala kongo ka ofeno minyi kaba sisi aliban lame ka bo congo laji touré Dr Bouba Dial aliban lame kabo Congo Brazzaville kata se kande sisoma anga foli bu blaji linyina make Mamadou Dramé ko kabo Congo Brazzaville dengurani fa anga foli be aw kelengel na bela jireli monsieur ban albi amtani baroyi amba don ni mbara anga kesisan anyi baradam ni dossier collecté dossier farla nyonka après sélection nanake après formation que la formation bana donc établissement be sisa. Oui, c'est-à-dire après la présélection et la comment dirais-je ni mominun ka kanka tomonu tomona ka ban ni formation kera ka ban o etali labendi tali laben fana programme chaman bala d'accord o étape nonu ani tamat beka a peaufiner inchallah parce que nya fiye chugumina tamat programme chaman de bobolo mali aywa programme chaman de bobolo ONG min do ajijalen do kosobe ka anube programme were la programme minini ndronte kiliye ani jekulu were ambe réseau do kono nabe wele ko awart mali o réseau in kono awart mali où est financement que comment dirais-je kati cercle là no na kulikoro région pour 600 personnes
na ko fanfɛla la dugu naani de kɛra a bénéficiaire ka mɔgɔw degi nakɔ sɛnɛ na baara la ka musaka d'u ma pour que u bɛ se ka baara kɛ cogo min na bon programme wɛrɛw bɛ yen a n'u ni ɲɔgɔn cɛ o programme fana ka bon ni nin ye inshallah ale bɛna bonya ni nin ye inshallah ni nin tɛmɛna ka ɲa donc ce que veut dire que l'ambition c'est faire l'excellent programme min filɛ nin ye ka kɛ Kulikoro région na ani Kayi région na ani Sikaso région tɔ ninnu ni basigi nana jamana kɔnɔ sabula bibi na yɔrɔ caman bɛ yen nɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen olu tɛ se ka déplacer ka taa yen donc o yɔrɔ minnu bɛ yen ni déplacement ka gɛlɛn o yɔrɔ la lakana fanfɛla la n'o ye Segu ni comment dirais-je Mopti ni Tombouctou Gao ka taa bila Kidal ninnu na n'Ala sɔnna o programme u b'a continuer donc an b'a dɔn gouvernement italien bibi na u ka ministre yɛrɛ des affaires étrangères bɛɛ b'a kalama tun nana Mali la yan au conseil des maliens de l'extérieur tun ye cɛsiri caman k'a la k'a fara ambassade ta kan donc u ka baarakɛɲɔgɔnya u ni ambassade cɛ baarakɛɲɔgɔnya min de don an bɛ se k'a fɔ ko baarakɛɲɔgɔnya exemplaire de don maliyɛnw yɛrɛ lakanani kama minnu bɛ Italie maliyɛn kelen i mana problème sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ Ala k'an kisi a ma u jɔlen b'a kama u bɛ ka a ɲɛnabɔ bon programme fana bɛ yen minnu ni nin tɛ kelen ye programme wɛrɛ bɛ yen an n'u cɛ ani Italie mɔgɔw cɛ n'o ye conseil de base yɛrɛ yɛrɛ ye o ye ka musomanninw former Bamakɔ kɔnɔ yan maa 15 k'u former ka u dɛmɛ musaka la u bɛ se ka u yɛrɛ ta cogo min na olu kɔni sélection kɛra ka ban donc o ye a damana programme ye bon ni mɔgɔ ninnu minnu bɛ taa Italie a ka kan labɛn sugu dɔw ka kan ka fara a kan n'a sɔrɔ n'u taara u ka taali an'u ka baara daminɛ a ka se ka kɛ a ka coordonner a kana kɛ waati jan ye a kana kɛ waati jan ye u ka taa ko ka sɔrɔ t'u sigi ka sɔrɔ baara ma daminɛ donc inchallah ani Tamat ɲɛmɔgɔ n'o ye Denisa ninnu ni Piero yɛrɛ an'u ka baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ Mali kɔnɔ yan n'u bɛ hakili jakabɔ la après la programme de formation comment est-ce qu'il faut dérouler le reste du programme o bɛ plan d'action dɔ de kɔnɔ o plan d'action ye an b'o discussion na o discussion ma ban fɔlɔ o de kosɔn n tɛ se ka a dévoiler antenne na que to b'a la Salimba ne b'o a y'a faamuya k'a fɔ nin kɔni baara boloba de sigilen bɛ min ye au conseil des maliens de l'extérieur ale ni italien ka dɛmɛ kɛ jɛkulu dɔ fɛ ni o ye tamatimaw ye o baara in bɛ bila minɛ min kɔnɔ u ka baara bolo tɔgɔ de ko before you go o kɔrɔ de ko sani i ka taa taama na labɛnw b'a la diɲɛ ko o ko n'i b'a kɛ i b'a sɔrɔ ɲɛbilaw b'a la ɲɛbila minnu b'a la o de bɔra k'aw ɲɛfɔ an ye an bɛ ka baro kɛ baaraɲɔgɔnya minnu b'u ni ɲɔgɔn cɛ hali bi walasa u bɛ se ka kɛ nafa ye fasodenw ma an y'a ye k'a fɔ jaja baara caman bɛ yen nɔ mun ka kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ hali minnu tɛ tabaw ye olu ta u ka se ka ɲɛnabɔ yan nɔ ka maaw dɛmɛ u ka se ka baara dayɛlɛ u yɛrɛ ye ka maaw dege nakɔ baara la k'u kalan walasa u ka se ka nafa caman sɔrɔ a la donc sisan an bɛ fɛ k'a dɔn ni vague bɔra ye c'est comme ni aw siɲɛ fɔlɔ de aw ka nin partenaire n'est-ce pas mɔgɔ 100 ni mɔgɔ 70 o ye kun fɔlɔ de est-ce que nataw la ni nin y'a fɔ cogo ni tɛmɛcogo ɲɛna aw hakili b'a la ka tɛmɛ ni programme ye tuguni wa walima oui on a un programme projection oui on a en projection des programmes plus vastes que ça d'accord après ni nin tɛmɛna an hakili bɛ mɔgɔ 600 ɲɔgɔn de la ni nin réussira an bolo an bɛ Ala deli a ka kɛ réussite ye amin bon n'o tɛmɛna ka bɔ yen projet kɔrɔw dɔw bɛ yen minnu tun b'an bolo minnu tun ma se ka sira sɔrɔ o projet ninnu bɛ jumɛn de kofɔ o ye de an ka ba kɔnɔna ninnu na yɔrɔ dɔw bɛ yen minnu labɛnnen don sɛnɛ kama n'o ye office du Niger ani Manantali ye k'a lajɛ a labɛnni pour que ani italien ka fɔ ka bɛn k'a la pour que yaro au conseil des maliens de l'extérieur gouvernement ni fenge ni office du Niger ye hectare 500 duma o hectare 500 a bɛ se ka aménager cogo min na
pour que mɔgɔ minnu bɛ tunga la n'a sɔrɔ u labɛnnen don seginni kama pour que u bɛ se ka segin a kɔnɔ ka baara kɛ cogo min na ani yɛrɛ hectare dama dɔw bɛ yen hakili b'a la an b'a a négociation na yɔrɔ wɛrɛw la n'o ye Manantali ye pour que k'a lajɛ mɔgɔ minnu bɛ campo y'a dɔn Italie maa caman bɛ yen olu ma se ka sigi sɛbɛn sɔrɔ u bɛ camp dɔw de kɔnɔ gouvernement bɛ k'u loger mais baara t'u bolo san caman kɛ mago ba yirakaw de don baara t'u bolo k'a lajɛ olu bɛ se ka segin faso kɔnɔ cogo min na k'u dɛmɛ ka se ka fɛn k'u yɛrɛ ye faso kɔnɔ yan parce que ka to kan kɔnɔ san 1 san 2 san 3 san 5 i sigilen don i ma fɛn ɲ'a yɛrɛ ye i ma fɛn ɲ'a somɔgɔw ye tun ka taali ma dabɔ o kama min ye ka to kan kɔnɔ i sigilen bɛ yen nɔ a dɔ la n'o y'a sɔrɔ i ye baara kalan i n'a fɔ an bɛ ka nin minnu fɔ tan i ka segin ka na o baaraw kɛ faso la o bɛ nafa se e yɛrɛ ma o moins i bɛ faso kɔnɔ i ni somɔgɔw fana a bɛ ɲɔgɔn kalama o ka fisa i bɛ kan kɔnɔ i tɛna se ka baara jɔlen t'i bolo k'i bɛ mun kɛ k'i bɛ fɛn sɔrɔ la gouvernement kɔni bɛ k'i labalo a bɛ se ka kuma dɔ la argent de poche bɛ d'i ma nka o tɛ e yɛrɛ mago ɲɛ kuma tɛ ka mago ɲɛ maa wɛrɛ ye donc an b'a ɲini maaw fɛ hali bi minnu bɛ yen nɔ ni u ma faamuyali kɛ nin ko in na an ye adresse min fɔ u kana taa ni ka segin don a la u k'u kunda au conseil maaw ka siège kan ni maa min bɛ Bamakɔ dɔɔni n'i bɔra siraba min bɛ yen nɔ n'a bɛ taa Sogonikɔ autogare la i bɛna se n'i tɛmɛna Algérikaw ka ambassade kan i bɛna se sira kunbɛ la mun bɛ fara ka taa Sogonikɔ kɔnɔna na mun bɛ fara ka taa n'i ɲininka cité UNICEF kɔnɔna na donc i b'o siraba minɛ i bɛ taa tɛmɛ cité des enfants na n'i tɛmɛna cité des enfants na dɔrɔn bolonboloni mun bɛ da u kan kari min bɛ da u kan i gauche fɛ station b'a kari kunna maison de manœuvre l'extérieur bɛ yen nɔ de kɛrɛnkɛrɛnnenya la au conseil mɔgɔw ka siège ye yen de nka so laban de don fo kunna bâtiment belebeleba don donc n'i sera yen nɔ kibaruya fɛn fɛn b'a ko la i bɛ se k'u bɛɛ sɔrɔ donc kɔrɔ mɔgɔw bɛ se ka taa k'a daminɛ sɔgɔmadafɛla la ka taga bila baara jigin heure la du lundi au vendredi ni mɔgɔw nana à partir de 10 heures o b'an ka baara nɔgɔya d'accord parce que an fana baara wɛrɛw bɛ yen min ni nin fana dama tɛ kelen effectivement n nana baara mun sɔrɔ ka kɔrɔ voilà tungarankew ka ko don o don mɔgɔw de bɛ gɛlɛya la jamanaw kɔnɔna na bon mɔgɔw de bɛ ci bila ma karisa bɛ nin gɛlɛya in na nin yɔrɔ in na bɛ nin yɔrɔ in na n'an nana sɔgɔma an b'a lajɛ de mɔgɔ minnu bɛ gɛlɛya la olu ta bɛ se ka ɲɛnabɔ débriefing kɛ fɔlɔ voilà n'o tɛmɛna ka bɔ yen inchallah an bɛ se ka mɔgɔw reçoit ka daminɛ 10 heures ka n'a bila 15h30 ninnu na mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ weleli kɛ jusqu'à 23h etc. a ka dan baara kɛ heure ma an b'a fɔ ko ni u b'a fɛ a ka nɔgɔya kunnafoni bɛɛ lajɛlen ka se ka sɔrɔ hakilisigi na u k'u jija u k'a lajɛ a ka kɛ baara kɛ heure la o de bɛ se ka mɔgɔw lafiya o bɛɛ lajɛlen ni mɔgɔ minnu t'a kalama kɔni ni minnu ye weleli kɛ n'an ma jaabili kɛ u k'a dɔn de k'a fɔ ko peut-être degun de bɛ yen i b'a sɔrɔ waati dɔ la i bɛ bolifɛn sanfɛ waati dɔ la i bɛ sali la waati dɔ la i bɛ sunɔgɔ la a bɛ se ka kɛ mɔgɔw b'a faamuya ko an y'an ban ka appel ta an tɛ ban ka mɔgɔ si ka appel ta hali samedi ni dimanche ninnu na an ye appel caman ta mais mɔgɔw k'u jija n'a kɛra baarakɛ waati la o de fɛrɛ ka bon ka tɛmɛ n'a kɛra waati dɔw la aw minnu bɛ yen nɔ ni nin programme bɛ aw intéressé ni programme mun fɔla n'a ka d'aw ye n'aw b'aw yɛrɛ ye a kɔnɔ n'aw bɛ weleli kɛ kunnafoniko la aw bɛ weleli kɛ don na don minnu bɛ yen nɔ ka daminɛ tɛnɛn na ka taa bila juma na n'aw y'a kɛ 10 heures kɔ sagelen kɔfɛ walima n'a bɛ taa siège la o de bɛ ɲɛ kosɛbɛ sabula sɔgɔmadafɛlaw fɛ o b'a sɔrɔ baara wɛrɛw bɛ sen na i n'a fɔ misi bani bɔra k'a fɔ an ye cogo min na o fana ka bɔ a la ni minnu ye weleli kɛ waatiw la waati minnu na n'o y'a sɔrɔ n'aw ka nɛgɛjuru siraw ma se ka taa a k'a dɔn k'a fɔ koron de don a bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛw bɛ sen na minnu fana bɛ yen nɔ n'o bɛ bali kɛ ka nɛgɛjuru sira ta n'o tɛ baara in dabɔ kun telefɔni numéro dikun de ye walasa ka se ka mɔgɔw surunya ɲɔgɔn na i bɛ se ka to yɔrɔ dɔ la n'i bɛ yɔrɔ jan na ka kibaruya sɔrɔ sanni ka déplacer ka na siège la d'accord ok donc Mamadou an b'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ yen nɔ ni nin programme n'olu bɛ fɛ ka kibaruya wɛrɛ dɔn a kan n'an bɛ se ka nɛgɛjuru labila ni mɔgɔ kelen mɔgɔ fila donna surtout mɔgɔ minnu bɛ Italie n'u bɛ fɛ u ka mɔgɔw ka taa sira minnu b'a la u kan ka bɔ sira minnu fɛ n'u bɛ fɛ ka ɲininkali kɛ o kan komi bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara bolo min ɲɛsin Italie de ma
donc o be se ka o ɲininkaliw kɛ ɲɛfɔli bɛ k'u ɲɛna nka aw minnu bɛ mali la k'a daminɛ kayila ka tɛmɛ bamakɔ fɛ ka taa bila fo ansongo aw tɛ weleli kɛ sabula jamukan dabɔlen bɛ tunkarankew dama de kama bi kɛrɛnkɛrɛnnenya an b'an sɔnni sigi maa minnu kan o de ye Itali jamana maaw ye Mamutu Kamara ne yɛrɛ denkɛ ale de bɛ nɛgɛw kunna tilegan in na a tigɛ n den tan b'a sago la Mamutu wala yɛgi tigɛ yɛlɛma nɛgɛjuru sira an b'an tɛgɛ bɔ a kan nɛgɛjuru 00 223 2024 76 29 00 223 2024 98 98 00 223 2024 98 98 Mamutu. Allô? Oui, salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abdi va essayer comme mau bonya, c'est pour Mamutu c'est ça tonton. Mais Kamara kuma Angela Flaya. Flaya do, bari be ba bonya de. Il faut que les mecs qui fi joma fo kidege. Donc voilà je me demba. Basu fuiti alhamdulillah. En tout cas bon comme kuma ba ta mbola be talika o danga na nge juru sate me ba fon denga Musa ko nye do de do ka sira blanye quoi. Musa Kulubala. La faut vraiment de Kulubala capé nous be fo. Dala salama. Merci. D'accord, merci bien. D'abord ça va, il va bien quand même. D'abord il va bien. Mura tumbaro. Mura fsala me bi daro da barka. Allah mina fo mbram sa bina cheni fronto de langa. Aywa bismillah ndatu kumala. Merci bien. Nɛgɛjuru bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka bila la nɛgɛjuru bɛ taa Mamutu fanfɛla fɛ nka an bɛ nɛgɛjuru siraw di aw ma kabini studio kɔnɔna na studio Chorno Ahmed Cham kɔnɔna na nɛgɛjuru sira ye 00 223 24 76 29 24 78 78 24 98 98 projet mun bɛ au conseil ni tamati ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ ka baro ko de kan maa bɛ nɛgɛw la Mamutu. Mamutu Kamara me sengana alibi monsieur Ban anga kolumi ka adende dononi ga alibi amtani kibaraw ye sisan me fe ka don no ya soro mamu fana be Italie donc e bi fe ni bara bolo me I ka mogo do be fe akila soro donc ulu fana be se ka wole ka famali soro ko lawa. Oui, ulu yere minga no ma kosobe. Oui, Italie sont très très bien organisés. D'accord. Vraiment ça fait partie, il faut les féliciter. Et ils font partie des conseils de base les plus structurés. D'accord. Dugute Italie na nasoro ka anga birote yoromina. D'accord, am singana ma bine gola. Allô, sumo. Ça va bien? Oui, ça va mbala ton basse no. Basse fuita on alhamdulillah. Sumo beri. Basse fuita sumo gola. Wani mandorote mo shila. Ay mandorote alhamdulillah. Daba do amaye bi de. Da may bi daro kama ga basse tala. D'accord, OK, amedo ke ala ka pela jele no. Ami. Ouais, bon, ameka ka émission la mais ka invité à me folie dama. Tabarakallah. Voilà ka na deme hein. Allahumma amin. Voilà, bon mi amefaka participer ka donner fois à Kola. Comme mo ka tadlini kan. Togod man jamu ma kan wuli ka bomi. Kulubali de Paris. D'accord, que Kulubali, d'accord que kuma bi. Voilà. Voilà, comme anga ka fin la main. Bon, initiative nyamba de do ni abeka photo mina ni asraka ka togola. Awo. Akai quoi. Mais vraiment Mali gouvernement Touré aka laje aka immigré on deme quoi. Aka moko deme. O de kaya kana ke kuma dronye quoi. D'accord. Parce que chamambe no bamono ma talda ko koda kro tikabe kana sobi. Voilà, les reflets ni mo bi kuma ini ala de la quoi. Voilà, inde la ka sa ngulu la fo sa zeki ame bara la balla ame che bara de ke quoi. Voilà, gouvernement ma ni ka damande en yoro de ande burier korbo ka bara yike. Mais 2004 la maroni agriba la grivavière nana sabina quoi. Chabana. Maroni. Effectivement. Donc il y a petit c'est barakalo ma quoi. Mais ne ka jatila awati Mali ere eta o ka grivavière parce que amadou makele soro. Or que en mais séminaire poétique hôtel l'amitié au niveau na pas même participer quoi. Donc, Masuruana, Pacheni, Ani,
kuma min ye réalité kelen tɛ quoi sinon cɛ ya baara min kɔni ye ni a sera ka k'a kɛcogo la monsieur Ban an bɛ dugawu kɛ a ka di bɛɛ lajɛlen ye quoi Touré quoi mais kuma dɔ bɛ fɔ quoi a bɛ fɔ cogo min na a tɛ kɛ ten quoi est-ce que y'a faamuya d'accord mais ni zenta tɛ gouvernement ye ni zenta ye au conseil ni ONG dɔ de ye wa n'i y'a faamuya minɛ mais ni c'est-à-dire n'a ma bɔ a sira fɛ n'a ma bɔ a sira fɛ a bɛ k'i n'a fɔ fu de don parce que a bɛ ka fɔ cogo min na ni mɔgɔw nana ko segili ka di maa minnu ɲɛ n'u sigilen don u bɛ kanbo la san 1 san 2 san 3 san 4 effectivement o baden bɛ Italie yen nɔ u ti baara la État b'u loger quoi n y'a dɔn i mana loger cogo o cogo kɔni i ka dɔ k'i yɛrɛ ye o de ɲɔgɔn t'a la quoi c'est ça voilà donc ni a fɔra yɔrɔ bɛ na yiri u ye ko u ka segin ni segili ka di mɔgɔ minnu ye u k'u jija n'a mɔgɔw nana u ka bila condition na u bɛ fɛn min produit gouvernement k'a fɛn ta quoi u kana kɔnɔguwan n'a ye dɛ u kana kɔnɔguwan n'a ye parce que an b'o kɛ quoi i bɛ tamati produit an ka dugu yɛrɛ la san dɔ la an delila ka tamati produit tamati ma san quoi fali an y'a di faliw ma fali y'a ba tamati la quoi fali k'a ba tamati la a bɛ se ka tɛmɛ o kan e bɛ taa fɔ yɔrɔ jumɛn donc n'u y'a mɔgɔw kɔni ladina vraiment projet ɲɛnama don mais u ka production kɛ yɔrɔ min na dɔrɔn yɔrɔ ka sɔrɔ u bolo Touré a wari cayara wo a wari dɔgɔyara wo u ka taa n'a ye directement dɔrɔn u ka tigɛ ka d'u ma u ka virement ka kɛ quoi d'accord mais n'u y'a kɛ problème min kɛ k'u bɛ taa n'a ye sugu la wallahi n'u ye fɛn o fɛn production kɛ quoi u bɛ tila ka taa fili quoi ne de y'a f'i ye a faamuna n'a ka di k'a sɛbɛ quoi ne ta tɛ kuma lankolon ye parce que n yɛrɛ delila ka kanali kɛ quoi n delila ka bɔ a kɔnɔna na quoi yala n bɛ ka kuma min f'u ye k'a fɔ ko mɔgɔ ka lakale don n yɛrɛ y'a kɛ quoi d'accord ok a faamuna donc an bɛ ala de deli maa o maa n'u kɔni bɛ kɛ fɛn kɛ u k'a fɔ projet mɔgɔ ninnu ɲɛ u ka na mɔgɔw ka baara la u ka tila ka yɔrɔ dɔ dilan n'i ya baara kɛ a kɛra sɛ baara ye wo a kɛra pondeuse ye wo a kɛra poulet de chair ye wo a kɛra tamati ye wo n'i tilara a la dɔrɔn i k'a ta dɔrɔn i bɛ taa feere yɔrɔ min na i ka tigi ka d'i ma mais k'a fɔ bi sugu jɔra bi sugu ma jaabi n'a kɛra o ye dɔrɔn a bɛɛ bɛ tila k'i bolo ci quoi ko munna u donna a la quoi d'accord ok voilà u kɔni k'o bila u k'o fara u ka hakilina kan quoi ne hakilina de don mais u ka nin fara hakilina kan quoi d'accord ok Kulubali voilà initiative min a ka ɲi yɛrɛ yɛrɛ de mais mɔgɔ ka tila ka production kɛ ka tila ka kɔnɔguwan kɛ di o man ɲi an delila ka 2012 la an delila ka sɛ produit sɛw selen fagali ye quoi poulet de chair an gɔnɔ gwana an t'a dɔn bɛ min kɛ an taara Amadini mɔgɔw de négocier olu ya sɛ nɛrɛ sa ani aéroport mɔgɔw quoi poulet de chair 45 jours fo ti fara o ka bilen ni mun feere o bɛ sa quoi daba ne ko daba Touré o bɛ baara nege don mɔgɔ la ayi État yɛrɛ t'a dɔn k'i bɛ ko yɛrɛ la quoi donc vraiment ko yɔrɔ kɔni hakilina u ka yɔrɔ dɔ jɔ kɛrɛfɛ ni don wa a kɛra min ye o ka sɔrɔ hali dɔrɔmɛ don y'a mɛn n'Ala sɔnna ma Kulubali a faamuna voilà bon vraiment i Touré quoi comme ne denkɛnin y'i ye quoi donc mi y'a mɛn d'accord problème t'a la vraiment merci beaucoup Touré merci bien merci monsieur Ban i kulo bɛ nuna dɛ Kamaralakaw ni Kulubalilakaw k'olu den ye ne kabako ye dɛ surtout Kamaralakaw kɔni olu yɛrɛ kuma yɔrɔ tɛ yen yɔrɔ Kamaralaka naati est-ce que mɔgɔ yɛrɛ ni tɛmɛna san 21 kan i se ka kɛ Kamara ye i man ka k'a ye olu kɔni sen ka bɔ a la ala nɛgɛw karafe yɛrɛ Kamara ye ka o ta tiɲɛ ale kɔni i b'a ɲininka kɛ n'a sɔrɔ a bɛ san 21 bɔ n'a bɛ san 21 bɔ a tɛ kɛ Kamara ye sigatin na a ye yɔrɔ min fɔ a ye kuma sabatilen de fɔ n'o ye ni u ka production kɛ ka sɔrɔ commercialisation ko ma ɲɛɲini o ye problème ba de mais je pense que n'a ye jateminɛ kɛ ONG in yɛrɛ bɛ baara kɛ zone min na c'est une zone pilote au Mali donc olu de y'a lase n'i ye Yɛlɛkɛbugu ni fɛnkɛ ninnu lajɛ olu bɛ n'o ko baara min kɛ c'est-à-dire l'ONG Tamat a une longueur d'avance sur ça, c'est-à-dire c'est des gens qui sont bien formés au bas donc au Mali dron fana kono au Mali par exemple mimbe bibi na Tamat représenté à aller tomber Burkina Faso d'accord donc c'est des gens qui ont travaillé sur les filières au bas donc akakanga ke chukumina c'est-à-dire ni y'a foko kalan yere mimbe ke a dɔw b'a la parce que éducation financière b'a la c'est-à-dire a tɛ fɔ dɔrɔn ko mɔgɔw bɛ ladege nakɔ baara la non mako baara n'i y'a baara i bɛ a wari
iba feri iba wari soro ala chugudi iba feri chugudi iba transformer chugudi no fana wari donni bolo ikakanka wari topoto chugudi wari saka sika kore fana kenai wari mu bi bolo ikakanka investi chugudi o de bele ko investi comment dirais-je éducation financière ani kakanka bla banque la chugumina ka wari mara ka dépense d'eau éviter etc. Je pense que tout ça c'est pris en compte dans le dispositif. Donc comment min fo halsa amba alase yorola ni mo minum sera ka initiative ta u yere ka barake faso ku deme pour que u base ka ayire wa chugumina jamana do be ulubu ka jago kelaw nu ka chake daw demeni marfa yere katanu ye jamana werewla anta ma fo ko gouvernement ka marfa ta ka mo dem anko de ko nu ye initiative minta gouvernement ku deme aklina barala ani commercialisation na ani yere nu be ube ka min produit na kacha jamana kono nu ka production kacha gouvernement ka fere ke min be bo kofe ko nyengiri sananga production ka bani aye abetoli dron do were de bena asora note ante amma gobe tomati mina yere amma bele jenen soro amma be soro tomati de bo kofe kana ka yanta tolili ni fana mimbo ke produit de bala koju donc au delà ici on dit agroécologie d'accord ni numbe min produit na la sona ni ko tala nabse ka blaka be fana ka soro machi voilà comme posonité utiliser la kosobe ateti jona akan armadima wati fenche du ko voilà agroécologie yone inshallah ko nunun talembe bolola inshallah momi Piero farafina ya agroécologie la mo chama mbado ma famille lendo akola d'accord ok sinon monsieur ban nina nyona kila kata ka parce que kuma dola anga chien fo nyoy ambado enini ambabe sira kilenga ambi tama fe gambi tama dugudugune dugo tama sira jugu ambe okele ga kuma dola modo be boni dusu e tukudul waso ko be ku kelin flasa wa ka be chena kulubali ya fossa we she koke ka shere silin ka ban ibe ka fo she bana na uma deme uma fui kuma dola ba so fana we shere comment on appelle pour de sherke aleti sere wati do temenu ta be say bulu donc c'est ka ekulu be gele ka tumati fana ke ka kala laban ko di faluma faluka du fu ka bala donc abe ma chaman décourager ni boda sodrom pour kusu mana ke yoro ba ki bitanye tout à fait c'est avec kuma min fo ne yere mbe doni ndo ala parce que ni na ne yere anga village la ni projet do boloda d'accord no ina ko projet mais fenge jaba bora watimi ni tomato bora watimi o benani chamam be sugula donc hali ni tolili mayala afere la songola o ye bimpridi tu vois ka jamba sene ka fenge be kala katla ka kilo fere dorme muga na chayara dorme bisaba yaro o ko ya madabo kama donc labin debe o bele jeli fenge il faut que labin ka sabati gouvernement qui jija au niveau même des villages service ka mo deme ko yere c'est-à-dire production yere na produira ka ba be conserver chumina o fana transformation ka ba element ka abseka la sago chumina wati kutala jango parce que mo ka produire na san wati be wati do la be bonyo fe ya fo chumina chama wati do fana abi dese suku kono aso be gele voilà ka soro na dun transformera abseka fere hal jamana koka d'accord ok wati min kusumana ka di ama nyama so fe wati kona mseka fo abeni ka dafa min ko ambe boromina kligena oui au conseil du malien lectureur aleni projet no ONG tamati o ko tege di nyoma ka projet musika senga ni before you go ameka boroke o de ka ani mambe borla o de minni Modlamin ban anga bi boro koni kulu sela shana ni kulu mangame chencen kan duro kro koni asirin dangandala fuli kan laba munum bi bolo kan yesi leme bawma kan yesi baranyoma sananga kene furi Touré ambi fo kosobe karaju nyemo fo nyafo chomina anga president tola ambe daba tungara fo
kamaralakaw kɔni olu kɔni y'an bolo olu ka foli tɛ yan olu kɔni ka foli tɛ yan parce que ni mɔgɔkɔrɔba fɔra ka ban denmisɛnnin ta bɛ yan olu ta ye nanga ta ye olu ta tɛ ka ye olu ni kantilakaw président tɔgɔ la an bɛ conseil ka bureau minnu bɛ jamanaw kɔnɔ minnu bɛ maliyɛnw dɛmɛ an b'a fɔ k'u jija halisa baara in ye sanjikɔrɔ wosi baara de mais mɔgɔ min b'a kɛ ala kama ani min b'a kɛ faso ye mɔgɔ bɛ min fɔ i t'o lamɛn dɛ k'u jija maliyɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ maliyɛnw kan k'u jija ka maliyɛnw dɛmɛ bureau exécutif ɲɛmɔgɔ n'o ye Habib Sila ye ni gɛlɛya min ma se ka ɲɛnabɔ ye ale bɛ se ka a lase yɔrɔ la ala y'a kɛ ala y'an sɔn a bɛ Bamakɔ kɔnɔ yan a bɛ o conseil baara de la parce que an b'a dɔn jamana bɛ niveau min na yɛlɛmani caman de bɛ yen o fana ale fana jɔyɔrɔ ka ca o la donc a bɛ se k'a lase yɔrɔ la ni a gɛlɛyara yɔrɔ min na a kɔni bɛ lase faamaw mais kelen kɔni bɛ yen il faut que aw ka yamaruya ni nin programme tɛ kelen ye an ka mɔgɔ min bɛ Angola bibi na sɛgɛnnen don pankuru ko in pankuru ko kɛra sɛgɛn ye an b'a fɔ gouvernement ye c'est vrai sariyaw bɛ yen mais n'a sera yɔrɔ dɔ la n'a fɔra ko ka adamaden bɔ gɛlɛya la u k'a lajɛ o ni sariyaw tɛ kelen ye dɛ Angola mɔgɔw sɛgɛnnen de don u b'a fɛ ka pankuru sɔrɔ ka na so exception ka kɛ o la exception ka kɛ u ka ko la compagnie min bɛ n'a bɛ wele ko TAC u ka yamaruya di a ka na ni mɔgɔw ye mɔgɔw bɛ kalo yirika u sigilen don u ka minankan denbayatigiw de yɔrɔ ka gɛlɛn dɔw yɛrɛ ne teri dɔ bɛ yen nɔ o y'a fɔ an ɲɛna ko tagali ko ɲɛnabɔ la ko sini bɛ sini kɛ u tila ka na fɔ ko non k'a bɛɛ bɔra a ma bɔra a ma parce que yamaruya ma sɛbɛn ma sɔrɔ damakasi kɛra fan bɛɛ lajɛlen fɛ mais sira ma sɔrɔ fɔlɔ an b'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye président tɔgɔ la u k'a lajɛ dɛ sariyaw bɛ yen mais n'a fɔra ko gouvernement yɛrɛ de tun ka kan ka gɛlɛya bɛ mɔgɔ minnu kan gouvernement yɛrɛ de tun ka kan ka pankuru loué ka na olu yɛrɛ de tun y'a promesse kɛ a ma se ka kɛ mɔgɔw y'u débrouiller ka accord sɔrɔ u ni pankuru wɛrɛw cɛ u ka na u ka denbayaw sɛgɛrɛ gɛlɛya ka y'o la an k'a lajɛ dɛ d'accord ok gɛlɛya bɛ minnu kan Angola an bɛ dugawu don kɛ ala k'a ɲɛnabɔ Mali faamaw aw yɛrɛw ye ci mɛn a ye fɛɛrɛ kɛ walasa ninnu bɛ se ka bɔ ni gɛlɛyaw la ka se k'u denbayaw lasɔrɔ yan cogo min na tile in na an bɛ se k'a fɔ baara kɔni o tɛngun na an ka minɛn sanni na min ye Buwa Jabate ɲɛmaayaso tɔgɔ la ale bɛ ka kɔlɔsili kɛ sɛbɛnfuraw ni hakililaw la Amadu ale b'an dugumana cɛ ka kana sabati Mamutu Kamara tun bɛ so fan dɔ in fɛ ale de tun ye choix collecte ye min ye Abdou Touré tun bɛ ka ɲininkali ta ka min ye Mamadu Lamine Ban sɛgɛrɛ au conseil malien l'extérieur maaw tɔgɔ la a k'an bɛn jamukan wɛrɛ kɛnɛ kan dɔgɔkun wɛrɛ inchallah